El Haj Amadou Adital diine kuntigi bade do nyoro kona na tijaniya o bolo fara mi me nyono uluka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islame diine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke akaseka yere soro mi nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo islame do la diri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma kabo mali islame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be sega noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islame dine bulu fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ku jobi ambe ona manta fara utaka minye anga ni chokoroba nyuma nye minya ngani kalfa baynye minya ngani mugadam baynye anyuma misega sege ama tugumina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na awele kunte bashi bara min bolo dalendo dugu fe abayini ka jo ta sababu ke musaka koy nini na nywana obe korole abi ci gwaw ni nyonje ngonga oya ke chogoy dugutigi ningela watinna obe soro dugutigi ne be se kan hakli na diwa ote bashi ni ya dane ma dugutigi komi pompe kolon kacha on fe dugu kono ya bebi shonye kele ta dorome am shonke dereme fla dereme kele mimbe yele aka obe bla keshu kono dugu togola ola amugo be musaka mina obe soro telia ani nogoyala shaka ikani hakilina kan wa nindi andaila ko mana gele ya chugo ebe na ni feraude mi mambe lafia anche muso kuntigi joye wele sitane wele la biman wele ni tura sitana I tura ne yere la o be chogomna dugu muso bebeti dugutigi sitane minke ayre bado ka dugu wari de mawo ke ko ci e bo dafa bali ci awan ninta folo ko ne keme dama ko credit bi kono don ni nana ne o min damine to fle o ti bene ba sungalo ni ku bi yere ta ibi yere di dugutigi ne ni famu musaka min fora na be ka tige warci sraw credit ani forfait sanina o de tigerala non te sitante kalabanci ninte ko benta ide basungalo e filade ngabi bla faso ka kesu de kono basungalo ni gele abi jamana ka abi nyeshin joni ma jamana dunte wa afora ko musaka min be ka tige kabina ke ka jamana de meka ko do de nyanabo kuran ko yo doye o na nyanaw o kaka bari faso bani ko chamanche abani munche mi hutige ba sungalo imiri doni de e muso ni chini ka jigili kera operation ya adora me bore kwa ngo faso de ijo na musaka yi ona nyugo na chama ba sungalo aw ye chikela wi angre bi di aw ma songo mina yala ni faso te aw ba soro olawa ni faso ka lakanante ebesi dugu ni kono wa ba sungalo ni e faso kodi dugutigi aw nyera sumayara ninfe nonte anda fe jamana chama be uluka yirwa sra bora nindela afamuna tiena ni e faso kodi ni ndabora anyere ka nyetaka de kama malidenw aye ndeme kan wara mine o ya sura kungolo bi yere bulu machite na boyoro were la kana mali njo an nola bara min be ka ken ye a bebe ka ke sharia de kono ni ye yere demende aw bisimila hotel lafiya la niko hotel lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw be se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hotel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw be se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hotel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw be se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bi se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. So oye ale ye san 60 kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye min ye Burkina ye a ma dan o ma koyi nin waati na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijangaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye o bɛ kɛ Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijangaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Burkina a ma dan o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Burkina ye doni tali hukumu kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fan o fan n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 0 fu ni 1 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ Frɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Burkina ale y'aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye araba ye mars kalo tile 19 san 2025 sunkalo ale fana tile 19 ye bi ye keba k'i fo k'i waleɲuman dɔn an lamɛnbaga cɛ n'a muso denmisɛn ni mabakɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na min ye armée ye ale b'a ka wulikajɔ la hali bi sew olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na hali bi wulikajɔ in kɔni fanba kɛra Ze Kidal ale ni Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna na Bamako ya garabali ɲɛma n'o ye Bamako ɲamana garabali ɲɛma ye Bubutigal Sise ko dɔw ye mugu ci ale la kunu a yɛrɛ ka soda la fure o kɔni bɛ Gabriel Touré kɔnɔna na an ye min sɔrɔla an na dɔ ɲɛfɔ o fana na keba min ye gouverneur min bɛ Banɲangara kɔnɔna na colonel major Olivier Jassana ale wulilen no k'i jɔ dɛ ko min ye korokaw fɛ ye taji min bɛ don ye k'a ti don yɔrɔ si la Mali duguba si station 22 saba bɛ ka jɔ ka fara ka keba o taji bɛɛ bɛ taa min koro dugu ni jini donc gouverneur ale dan sigi ko la ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a jateminɛ sɔɔni sisan an bɛna a yɛrɛ kumakan mɛn n'o ye colonel major Olivier Jassana ye Malien minnu bɛ Mauritanie olu ka ko bɛ cogo di maa min yɛrɛ bɛ u tɔgɔ la n'o o ye au conseil Mali de l'extérieur mɔgɔw ka conseil de base ɲɛmaa Isaka Traoré ale ye kibaruya di kɛ kunun ko ka ɲɛfɔli kɛ k'a ko foyi ma bɔ a la dɛ ko minɛli bɛ sen na hali bi wa min yɛrɛ ye a ka kuma la fɛn wɛrɛ b'o dɔn
ko abibu ye fɛn minnu fɔ ko olu kumaw tɛ sen kan dɛ abibu ma conférence de presse kɛ ko abibu ka kuma ninnu a ye jate minnu fɔ ko jate o tɛ kolo kan dɛ ale min bɛ kɛnɛ kan a y'a da don kumaw la AES jamanaw olu ye bataki kɛ kunungo k'a yira sa k'a fɔ ko francophonie n'o ye faransikan o ma jamu ni tɔnba ye k'olu bɔra o kɔnɔ keba an ka ndulatila denmisɛnnin dɔ ni ale bɛ kɔ kan nin waati in na n'a tɔgɔ ye ko Fili Traoré a bɛ jouer FC Saint-Louis mɔgɔw fɛ yen Libye première division na a nana i ka mɔgɔw sɔn maillot la dɛ AS Bamakɔ kura a ye Donald ninnu fan bɛɛ kɛ maillot ye ani ballon keba kunungo douane directeur n'o ye inspecteur général de douane Amadou Konate a ye den kana douane kuru kɔnɔ yan koyi a kɛra surprise yɛrɛ keba kuma bɛ se ka lakalo a bɛ se ka fɔ koyi i sigilen tɛ ka maa min kɔnɔ n'o taara cu i kan inspecteur n'a ka fɛɛrɛw donc nin ye kuma la kumabaw ye seko ni dɔnko kɛnɛ kan an bɛna kuma di Madu Kulubali ma yogoro ko bɛ cogo min ale bɛna kuma kan Mamu Dafɛ halisa ale bɛ ka maaw bisimila keba k'u bɛna jɛrɛ belebeleba sigi sen kan an bɛ to ka taa bin na Segu k'u bɛna taa kelen kɛ Kulukoro san daminɛli yɛrɛ inauguration bɛna taa kɛ Kulukorokaw fɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko kalo o kalo Segu bɛ kɛnɛ dɔ de sigi k'a fɔ o ma ko dɔgɔkun in kɔnɔna kɔrɛ baro tɛ sigi wa ni kɔrɛ baro bɔra ye ɲɔgɔlɔn tɛna juma su fɛ wa ka tila ka na sibiri kɛ baro ye tuguni ka sɔrɔ k'a kun cɛ ni ɲɔgɔn ye ɲɛnajɛ ye k'u bɛna t'o ɲɔgɔnna kelen kɛ Kulukorokaw fɛ yen labɛnw bɛ sen na n'Ala sɔnna a ma fana Fatumata Kulubali FC ale min ye nin kalo in denba ye ale fana bɛna taa laseli kɛ aw ka kalanso ninnu yɛrɛ tɔgɔ yɛlɛmana université ninnu yɛrɛ tɔgɔ kuraw dalen n'u bɛɛ la n kana fili a la kabalakaw ta yen an na tila k'a tɔgɔ ɲini k'o da maaw tulo kan sɔɔni sisan an bɛna nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw bɛ se k'a fara cogoya min na. Keba ko joti mani ngana cɛ wa ba mi da cogo min sɔmɔnɔw olu b'a mɔ o cogoya kelen in na Keba an ka mara an ka du an ka kabilaw olu bɛ cogo di bi Keba maaw tulo bɛ senkan na du caman kɔnɔ maa tɛ yen dɛ ka da mun kan waati laban in na an bɛ ka mun ye an bɛ ka min mɛn an bɛ ka min lakɔlɔsi o ye ko furusa bɛ ka caya n yɛrɛ tulonkɛ ɲɔgɔn dɔ ko ma ko furu min tɛ siri ko sata ka ca ni o ye Keba du ani dutigi muso du ani kɔrɔkɛ du ani kɔrɔmuso du ani balimamuso tɛnɛmuso mamuso mɔkɛ o du dɔgɔyara dɛ Keba an tɛ banu numansana Ala ma hinɛ la olu tile la tuguni an tɛ Jawoyi Jakite Balabugu olu tile la tuguni Gayilaw olu tile tɛ Sheikh Umaru Bacili olu tile tɛ tuguni Musa Bala Kulubali Ala ma hinɛ la olu tile tɛ tuguni Keba Sidije Umar Traoré olu tile tɛ tuguni dutigiw du n'a tigiw du n'a kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen b'i jɔyɔrɔ dɔ Keba den bɛ den dɔ den ye fa bɛ fa dɔ den ye ba bɛ ba dɔ ba ye sinamusow bɛ yen du kɔnɔna fɛrɛlen don maaninfin yɛrɛ bɛ wuli k'i jɔ i bɛ mɔgɔ tɔ la i b'i yɛrɛ lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ i jɔyɔrɔ ye min ye Keba n'an taara so ta an kelen kelen k'an n'an muso n'an denw ka gwabaw bila o tɛ se ka kɛ baasi ye nka an ye mun bila ka fara kan
o ye jogo ni mara ye tabiya min anw yɛrɛ lamɔna min kɔnɔ an y'o bɛɛ lajɛlen filɛ an kɔ maa tɛ maa lamɛn den tɛ fa lamɛn den tɛ ba lamɛn telefɔni bɛ bɛɛ bolo bɛɛ b'i ka munumunu salo la bɛɛ lajɛlen bɛ k'i cija i yɛrɛ ye min ma wuli ka jɔ ka ban n'o ye dɔrɔmɛnin kelen sɔrɔ ka telefɔni dɔ sɔrɔ ka jakarita dɔ sɔrɔ o b'a ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ ko n bɛ kɛba de fɛ ni kɛba kɔni tɛ wa ne tɛ furu maa ma dɛ n'a nana ni bina ye n t'a fɛ bi n t'a fɛ sini yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ka fisa Kasimu cɛjuguba in ye o n t'o ka ko la bi n t'o ka ko la sini kɛba a furu bɛ siri somaw bɛ wele limanaw bɛ wele kɔɲɔso o don n'o fɔlɔ ko furu sara kɛba munna cɛ ni a ɲamakɛ kɔrɔw olu bɛ telefɔni na muso o n'a ɲamamuso k'a fɔ cɛ n'a ɲamamuso kɔrɔw olu bɛ telefɔni na fan dɔ in fɛ muso fana n'a ɲamakɛ kɔrɔw olu bɛ telefɔni na an bɛɛ lajɛlen an jigi ye mayamaga min ye o fana bɛ ka an lajɛ k'aw ka waati don a tɛ tiɲɛ kɛba n'an donna sange kɔrɔ bɛɛ kɔ donnen don ɲɔgɔn ma bɛɛ bɛ k'i ta dasi i bɛ fɔ min mɛn dɔrɔn awɔ i b'o dɔrɔn de mɛn kɛba furu tiɲɛna lamɔ tiɲɛna mara tiɲɛna fɔlɔ n'an tun y'a ye k'a fɔ ko furu de bɛ taa sa kalo kelen kalo fila walima san bi kɛba furu siribaliw de bɛ ka sa sunkalomakɔnɔ in na ne ye fɛn 10 de mɛn yɔrɔ 10 de mɛn i b'a dɔn min kɛra muso ko a bɛ cɛ fɛ cɛ ko a bɛ muso fɛ u bɛɛ lajɛlen k'u sɔnna nka furu don muso ɲɛ da cɛ kan a ko ni karisa don ne t'a la o min kɛra ɲinan sunkalomakɔnɔ na a bɛ 10 bɔ kɛba o tɛ furu siribali salen furu baarakɛlaw minnu bɛ yen mairies tribunaux u bɛɛ lajɛlen ko ko furu min bɛ ka sa bi an ka jamana kɔnɔ ko tɔ foyi t'a la kɛba kelen fana bɛ an k'o fɔ dɛ tunkaranke dɔw bɛ yen tiɲɛ na u jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana kɔnɔ nka o fana bɛ fɛn dɔ kɛ o ma ɲi dɛ ka muso furu san 3 ka taa k'a fililen to yan n t'a dɔn o ye mɔgɔ min ka laada ye dɛ e ye waliden furu ko k'a sigi k'e kɔnɔ san 1 san 2 san 3 e kɛlen don ka taa k'o fililen to yan e t'i kɔfilɛ o la o bɛ wele t'o ta kɛba fana furu fana mɛn man di dɛ nka min bɛ an fɛ yan n'an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la n'an bɛ k'an ɲɛ tugu a kan don o don moriw bɛ furusiri la don o don maires bɛ furusiri la don o don juges bɛ furusa la don o don telefɔni bɛ furusa la don o don kare kɔnɔna bɛ furusa la don o don furu siribali furu labɛnbali furu naminɛbali furu mun ma kɛ furu ye k'a kɛ furu tututu ye kɛba ko maaw yɛrɛ bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko kɔɲɔ de don i b'o kɔrɔ dɔn wa ni n donn'o la o ye tariku wɛrɛ ye dɛ an bɛ segin segu o la dɛ o ye walanda ka jan an ti don o kɔnɔ bi nka an bɛ min ɲini an ka segin an yɛrɛ ma diɲɛ kɛlen don nata ani jitɔya de ye bi maaw bɛ girin diɲɛ nɔfɛ kɛba maaw bɛ girin fa tiɲɛ nɔfɛ maaw bɛ girin bɛnkɛ tiɲɛ nɔfɛ maaw b'u ɲɛmada maaw ma ka furu kɛ sɔrɔ tɛ maa min na fɛn tɛ maa min bolo olu tɛ se ka furu sɔrɔ minnu bɛ degun kɔnɔna na minnu tɛ se ka fosi ɲɛ u yɛrɛ ye olu ka furuko ka gɛlɛn nka anw dutigiw anw denfaw anw caman de y'an jɔyɔrɔ bila bi an faw an baw an mamusow n'an mɔkɛw ye sɛgɛn min kɛ ka ti min don ka furu ɲɛfɔli min kɛ ka maanifinya ɲɛfɔli min kɛ ka denmisɛnninw lamɔli min kɛ ka sigida kow f'u ɲɛna a ma fɔ maa si kana i den bila ka taa kalan na kɛba kalan fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ nafa b'a la nka kana ɲinɛ i yɛrɛ taw kɔ i bɔkolo i taabolo i dabiya e b'a dɔn bi kɛba ko denmisɛnnin dɔ tɛ sɔn tɛgɛkoji ka sigi dumunikɛyɔrɔ la i b'a kalan bi ko dɔw tɛ sɔn n'u faw bolo ka don minɛn kelen kɔnɔ e bɛ t'o lamɔ cogo di o mana kɔrɔbaya o bɛ na kɛ mun ye o bɛ kɛ den sugu jumɛn ye e bolo e yɛrɛ tɛ se ka kuma den fɛ a ka di e ye i b'a bɛrɛbɛrɛ kɛba walayi maakɔrɔw y'a fɔ an ɲɛna ko n'i ma den fitinin n'i m'a ɲɛji bɔ n'a kɔrɔbayara a b'i ɲɛji bɔ n'an ma segin mara ma n'an ma segin an yɛrɛ ma n'an m'an ka tabiyaw ta n'an m'an ka taabolow ta
namanga marala na atogola an faw na an baw ya an bila yɔrɔ min na wallahi don dɔ la furuko bɛ dabila jamana in kɔnɔ sabula bi muso furubali ka ca ni furulen ye dɔw bɛ k'a ɲini u sen n'u bolo tuma min dɔw bɛ ka don a la k'u fale fale a la nata kama ka gɛlɛ dɛ f'an k'an miiri k'an taasi k'a dɔn k'a fɔ an bɛ min na an k'an k'a kɛcogo lajɛ maaw bɛ fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn k'an bɛ furu sisan n'a fɔra k'u ɲɛ surula ɲɔgɔn kan miiri la ko muso de b'a fɔ kɛba ɲ'a mɛn i terikɛ da ko ni maa min bɛ taa furusirikɛyɔrɔ k'i ni sekuru ka taa i bolo parce que a ko sisan ma mɔgɔ t'a dɔn min don tuguni a gɛlɛyalen don fan bɛɛ lajɛlen de fɛ yɔrɔ kɔni nin bɛɛ kɔni tɛna se ka ta ka da k'a fɔ ko sigida mɔgɔw ni jigiya mɔgɔw ni fɛnw maa minnu yɛrɛ bɛ taa ko kɛnɛ kan a maloya bɛ min se olu ma i bɛ mɔgɔw bila u ye furu siratarama kɛ u ye furu nafolo bɔ u ye valisi san u taara i ka ɔrɔbu san i ma ban o la ka taa n'i ye salon na ka wari d'i ma k'i labɛn ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ zamɛ bɛ tobi saga bɛ faga misi bɛ faga basi bɛ luwe nin bɛɛ lajɛlen kɛlen aw taalen mairie la tuma min ne bɛ t'i jɔ k'e t'a fɛ kɛbaw jigilatigɛ ka bon dɛ ni musow fana m'o lajɛ o t'a ɲuman ye dɛ yan'aw ka taa mairie la a fɔ i t'a la dɔ ka bɔ dépense la dɔ ka bɔ dusukasi la n'o tɛ nin phase kura min donnen filɛ na ale ni Bamakɔ nin ye tan de fɔra ne ɲɛna a bɛ se ka kɛ a ka ca o ye dɛ parce que n balimakɛ dɔ bɛ yen ale bɛ furu sira tagama ni fɛn ninnu kɛ ale de ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ n ɲɛna degun min b'a ko la bi kɛba min yɛrɛ ka jugu n'a tɔ bɛɛ i b'o dɔn wa maɲamagaw yɛrɛ tɛ se maɲamagaya baara fana na olu fana dɛsɛr'o la pewu fɛn caman de bɛ bi kɛba bɛ ka tunu dɛ n bɛna nkalon dɔ tigɛ i ka ɲininkali kɛ dugu kɔnɔ ni muso banna bi musokɔrɔba min bɛ muso sutura o fana bɛ ka dɔgɔya dɛ muso mun bɛ se su muso ko la a kuma la a ka gɛlɛ dɛ bɛɛ tɛ se dɛ o fana degun b'an ka jamana kɔnɔ an dun bɛ taa baaraw kɛ fan wɛrɛw fɛ ka wari sɔrɔ a la an k'a lajɛ an kana an fili an yɛrɛ ma koyi an ka segin an yɛrɛ ma an ka segin an ka duw ma a ma fɔ maa si ɲɛna i tɛ taa tubabu kalan kɛ a ma fɔ maa si ɲɛna i tɛ taa arabu kalan kɛ a ma fɔ maa si ɲɛna k'i tɛ ka diɲɛ ɲini kalan kɛ nka i yɛrɛ i ye min ye o don fɔlɔ i ko o ka matarafa i fɛ somaw k'u jɔ o soma jɔyɔrɔ la dubaw k'u jɔ o duden jɔyɔrɔ la faw ni baw ni mamuso ni tɛnɛmusow k'u jɔ o jɔyɔrɔ la k'eba nka o fana tɛ kɛ fo n'aw bɛnnen don dɛ bɛn de bɛ na n'o ye bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin si tɛ se ka sabati ye lamɔ o de ye ko in bɛɛ lajɛlen na gɛlɛman ye président foyi mana Mali kɔnɔ kɛba min b'a fɔ k'a kamana ganna na maliyɛnko la nka fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ yaasa a ka se ka ɲɛ o fana baara ma kɛ maa si fɛ nin ye an ka sɔgɔmada in na kado ye k'a di an yɛrɛ ma k'a di bɛɛ ma an k'an kɔlɔsi furusaw bɛ ka caya furuw tɛ ka sigi sen kan min ye subahana mansinw ni a nɔnɔw ye u kɔlɔlɔ bɛ ka boli an ka denbayaw kan bi denmisɛnw yɛrɛ tɛ furuko kuma fɛ npogotigininw yɛrɛ kɔni ta ka jugu a tɔ bɛɛ lajɛlen ye i bɛ fɛn bɛɛ mɛn olu da fo furu i dun tɛna furu i ka bato ko bɛ kɛ cogo di n'i ma furu e bɛ se ka kɛ maa ye cogo di n'i ma furu e bɛ jate musow fɛ cogo di n'i ma furu tabiya ni dabolo minnu bɛ la olu bɛ se ka yiriwa cogo di e garisigɛ yɛrɛ bɛ foni cogo di i bɛ lafiya cogo di i bɛ jate musow ka musoya kow la cogo di ala kana a mɛnbaa caya dɛ kɛba n'o tɛ jɛw bɛ ka sigi bi o yɛrɛ bɛ musow ba furu ma ala ka n'u se an fɛ yan nin ye sɔgɔmada in na an donkan ye dugutigi ni wari dafara e pase da kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wɛrɛ t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la
ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. an bɛ bɛɛ lajɛlen fo wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba n'o ye général de division Umar Jara ye baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa ko kibaruya laban minnu n'u bɛ k'olu sɔrɔ n'u bɛ k'olu sɛgɛsɛgɛ bamanciwale n'u ka walekɛbaw olu ɲinini ani u da waloli o bɛ senna fan bɛɛ lajɛlen fɛ pankuru ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ kidali n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka bamanciwale n'u ka walekɛbaw dɔw ye min ye nin kalo in tile 17 ka dugu jɛ tile 18 su la wulikajɔw kɛra sa yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u kɔni a ye k'a fɔ sa ko asibogokaw olu fɛ yen kidal kɔrɔ ni a kɛɲɛka fɛ wulikajɔ teliman kɛra min y'a to bamanciwalekɛbaw olu kɔni ye fila yera o asibogokaw fɛ yen min ye o fana fangala kelen na ye hali bi ni dugawale ni bamanciwalekɛbaw minnu tun bɛ kilomɛtiri 30 ka taa asibogo ni kɔrɔn fɛ kilomɛtiri 145 ka taa kidali yɛrɛ ale yɛrɛ worodugu ni kɛɲɛka fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ye filanan o kɛra sa ka ɲɛsin pick-up dɔ ma pick-up min ni baasiba dɔ kun dalen don a kan o fana kun dogolen don kilomɛtiri 208 ka taa kidali kelen ale tilebi fɛ min ye bamanciwale ni ɲugawale kɛbaa minnu sɔrɔla o ko senfɛ sa n'u y'olu bɔ baara la pewu o ye Amad Lamine Ag Ogaye ani Badayi Ag Elemedi olu bɛɛ lajɛlen minakakaw ye ninnu kun ɲininen don kabini wulikajɔ daminɛna armée fɛ sa u kun y'u senfa ka bɔ minaka yɛrɛ kɔnɔna na pewu nka armée taar'u sɔrɔ wo kɔnɔ ye k'olu kɔni ni u bolominɛw bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na wulikajɔ in a kɛra pankuru o de fɛ u ka marifa dogonyɔrɔ n'u ka minan dogonyɔrɔ minnu fana tun bɛ armée yen fana bɛɛ lajɛlen nɔɔni ni a ka mugukisɛw ye k'i to sankolo ale la min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye k'a b'a ɲini dugudenw fɛ u k'u jija sa ka kunnafoni sanuma kunnafoni ɲɛnɛma k'o di wolomasiri tabaw olu bɛ se cogo min na ka bamanciwalekɛbaw k'olu senbɔ ko bɛɛ lajɛlen na armée ko a bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri la Tɔnbɔkutu marabolo fana na min ye bamanciwale ɲugawalekɛbaw ye a maa 11 de bɔnɛna a nin na kibaruyaw fɛ kibaruya minnu ni o ye sɔrɔla armée yɛrɛ fɛ DIRPA ale kunnafoni ninnu di waleya in kɛra ntɛnɛn don min ye mars kalo tile 17 min ye gouvernement DIRPA ye ale kibaruya in bila a ka bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ bamanciwale 11 bɛɛ lajɛlen tun bɛ munumunu salo la nin waati laban in na armée kɔni wulilen don k'u ɲini kɔrɔ ani tilebi bani ni baba u bɛ yɔrɔ yɔrɔ la sa yaasa ka se k'o ban nɔnsɔnbugukaw fɛ yen bin taara kɛ gendarmew dagayɔrɔ ka ye min ye yen kɔni ye mobili kelen o jenina bamanciwale ɲugawalekɛbaa minnu y'o kɛ sa olu kɔni tun bɛ moto de sanfɛ u ye 5 don fiɲɛ na gendarme minnu tun bɛ yen fosi ma olu kɔni sɔrɔ wulikajɔ in ale kɔfɛ Bayaŋara gouverneur ko nin waati laban in na ale ye jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ye k'a fɔ ale ka marabolo kɔnɔna na Koro dugu kɔnɔna na taji min bɛ don yen a taji ka ca ni Bamako région bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ye Koro dun ye dugu ye ale fɛ yen dugu in ale ni fɛnw ka surun kosɛbɛ k'i b'a jateminɛ han Koro duguni in kɔnɔna na ye station 22 de bɛ yen Sabakura u bɛ k'o jɔ kilomɛtiri 25 gouverneur ko sa ale ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ani ɲɛɲinilikɛlaw u ye jateminɛ kɛ k'a fɔ Koro ni taji hakɛ min ka kan o bɛ don Koro kɔnɔna na nka n'o bɔra la a tɔ fɛn fɛn bɛ yen u tɛna jɛn n'a ye a taji ka tɛmɛ tuguni sabula waleya in b'a yira sa k'a fɔ ko bamanciwale ɲugawalekɛbaw u bɛna taji ta Korokaw de fɛ yen station Koro Bamako gouverneur fana kan ka wuli k'i jɔ ka yan station fana lajɛ minnu ni duw tugulen don ɲɔgɔn na o kɛba ni gouverneur ninnu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la sa ko caman bɛ ɲɛnabɔ an ka taa Bayaŋarakaw fɛ yen Olivier Jasana yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye waleya min bɛ sen na u ka se k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na ale yɛrɛ kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan Bayaŋara kɔnɔna na a ye min sɔrɔ ka f'u ye kununko an ka jɛ k'o lamɛn. Segukaw a tɛ don Segu a tɛ don Kucala a tɛ don Sikaso a tɛ don Nasan région kɔrɔbaw i n'a fɔ Kayi ani Moti ninnu nin a tɛ ka don si la donc an nana hakili jagabɔ kɛ ka taa ye ni essence ba min bɛ ka na yan tiɲɛ na an ka jamana kɛlɛbagaw an jugu
an bɛ ka ko mun ma terroriste a nana ye k'a dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ nin yɔrɔ b'a la anw b'a san k'a k'an ka motow la k'a k'an ka mobiliw la mais terroriste an nana ye jamana yɛrɛ kɔnɔ terroriste ka ravitaillement kɛ yɔrɔ a bɛ ka k'an ka région kɔnɔ o kan ka to ten ma n bɛna misaliya dɔ d'aw ma ni papier min bɛ n bolo o b'a daminɛ novembre kalo 2024 novembre ni cɛ o mɛnna sa dɛ an y'a ye o semaine ka taa tile 6 la ka taa bila tile 12 la Bajangara ye citerne 5 ta Bangasi ye 1 ta Koro ye 18 ta citerne 18 a citerne o citerne kɔnɔ litiri 40,000 ani 5,000 de b'a kɔnɔ o sigiyɔrɔma 15 o de donna Koro donc i y'a dɔn kɔni o bɛ mɔgɔ ka uja dɛ hakilima kɔni mana mɛn dɔrɔn a kuma ma ca bilen parce que an b'a dɔn ni moto kɛmɛ caman min bɛ terroriste bolo u mɔgɔ bɛ carburant nɔ ni carburant t'u bolo ka k'a la u b'a jɔ bon o carburant de bɛ ka tɛmɛ an fɛ yan donc lakana hukumu kɔnɔ an nana ye an ka furu sira la minnu yɛrɛ ka baara ye essence min jamana jagokɛlaw an ka directeur b'an bolo yan a bɔra na semaine tɛmɛnen u b'a fɔ directeur régional du commerce et de la concurrence an taara s'a ma an ko a ma karisa nin ye e ka baara ye n'an dɛmɛ an k'a dɔn cogo min Bajangara de ye faba ye et Bajangara bɛ citerne 1 citerne 2 ta semaine kɔnɔ tuma dɔ la citerne 1 tile 15 kɔnɔ ɔ Koro ale bɛ ka citerne 18 ka se 30 ma semaine kɔnɔ bon n'an y'a to yen an m'an ka baara kɛ parce que an fana bila kun ye ka nin kow jateminɛ min ma ɲi population ma k'a ɲɛfɔ aw ye ka fu sira la terrorisme kɛlɛ cogo dɔ don mɔgɔ de bɛ dumuni ta ka taa d'u ma mɔgɔ de bɛ essence ta ka taa d'u ma donc nin waati in na an nana décider ka baara kɛ ni direction régionale commerce ni concurrence ye k'a dɔn ka ko tiɲɛ yɛrɛ la carburant hakɛ jumɛn kan ka se ka don an ka circuitbaw kɔnɔ o nana jateminɛ an taara dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'an ma fu sira la an bɛ ka jamana janfa an y'a faamu o kɔnɔna na an kɛrɛfɛ jamana a bɛ AES kɔnɔ kibaruyaw bɛ ka bɔ yen ka na k'a fɔ ko terroriste yɛrɛ bɛ k'u jama olu kunna yen k'a fɔ ko anw yɛrɛ de bɛ ka carburant d'u ma donc n'o ko tora ten n'o ko kɔni taara ɲɛ a maɲi an ka sécurité ma a maɲi an ka jɛɲɔgɔnya ba in ma AES yɛrɛ donc an ye décision ta carburant min ka kan ni yɔrɔ o yɔrɔ ye o jateminɛna k'o fɔ an ye dɔgɔkun kɔnɔ an b'o carburant bila ka tɛmɛ o bɛ jamanadenw bɔ Mali jamana den ɲumanw parce que an ma dabɔ kama ka Mali den ɲumanw bali u ka carburant ta dɛ an y'a dabɔ kama Mali den ɲumanw k'u ka carburant ta i y'a mɛn ani carburant kana se Malijuguw ma baara in yɛrɛ ye nin yɔrɔ in ye a ka d'an ye an fana k'a da aw tulo kan aw ka faamu ni fɛn wɛrɛ taara fɔ aw ye min tɛ min ye tiɲɛ kuma tɛ nin de don carburant bɛ ta ka taa di terroriste ma u bɛ na moto 1,000 ye k'a bɛɛ fa essence la ka tɛmɛ ka taa yɔrɔ dɔ attaquer n'a carburant ma d'u ma u bɛ taa u sen na donc o de kama o ko bɛ sen na bi mais ni jagokɛla k'a bɛ taa ɲɛfɔ aw ye u b'a fɔ k'u bɛ ka bin ale kan ale tun ta tɛ dɔwɛrɛ ye n'a y'a ka essence ta k'a kɛ barikon kɔnɔ n'a y'a di mɔgɔ ma n'a y'a ka wari minɛ ka ban essence bɛ taa kɛ min ye ale ka sira t'o la bilen a ka jate t'o kan a ka sira t'o la donc nin yɔrɔ nin de don an fana bɛ yan nɔ jamana an ka région denw an bɛ yan aw ka intérêt de kama aw ka lakana sabatili an taara ye a fana bɛ tɛmɛ ni nin sen b'a la donc nin waati in na a ko bɛ sen na an b'a ɲini aw fɛ a y'a fɔ station tigiw ye wari min ni terroriste tun b'a d'u ma u kana essayer k'a fɔ k'u b'o wari bɔ an ka population kun parce que carburant nana di e ka carburant feere n'i ye dɔ fara kan o kɔrɔ ko e tun bɛ ka fɛn dɔ de sɔrɔ i tɛ ka min sɔrɔ sisan
donc terrorisme kun bɛ ka min san n'o tɔnɔ bɛ dugu kun o tɛ se ka bɔ an ka population o kɔrɔ ko an bɛ ka terrorisme nin kɛlɛ olu yɛrɛ fana bɛ k'o kɛlɛ olu fɛ k'an de kɛlɛ olu bɛ fɛ k'an bali ka terrorisme kɛlɛ ni dun bɛ k'an bali ka terrorisme kɛlɛ i ye jɔn ye i ye terroriste de ye mɔgɔ min bɛ essence di terrorisme ma mɔgɔ min bɛ ɲɔ ta ka taa d'a ma mɔgɔ min bɛ fura ta ka taa d'a ma mɔgɔ min bɛ marifakisɛ ta ka taa d'a ma o ni terroriste a bɛɛ ye kelen donc a diyara n ye bi fana n k'o da o tulo kan a ka lase mɔgɔw ma a kuma bɛ yɔrɔ min na nin de don jamanadenw ka hakɛ ka carburant a ka d'u ma sɔngɔ na faso ye sɔngɔ min fixe ani ka carburant nin bali a ka bin terroriste bolo an ka laɲini yɛrɛ de ye nin a ma dabɔ maa si jɔrɔni kama mais minnu kun bɛ ka kɛ n'u tor'u yɛrɛ ma u bɛ carburant mara la k'a fɔ k'a tɛ yen mais o la an bɛna mɔgɔ wuli o kama mali ye fɛn bɛɛ labɛn baara cakɛda bɛ yen n'i ko carburant t'i kun olu bɛna yir'i la k'a b'i kun faso ye prix min fixé a man ka tɛmɛ o kan parce que min ka kan ni mɔgɔw ye o bɛ ladon yen Bajangara kɔnɔ yan nɔ vendredi tɛmɛnen citerne 4 donna yan 5nan o tun ye EDM ta ye jumadon kunun ntɛnɛn u k'a ma ko carburant b'a la tuma dɔ la kelen yɛrɛ tile 10 mais an jɛnna n'a ye 4 ka don vendredi samedi dimanche lundi o bɛ se ka ban voilà a y'an dɛmɛ ka mɔgɔw sensibiliser u kana don maa si ni hakili cɛ kɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de don an ka se u kana don maa si n'a hakili cɛ n'i ko yɔrɔ kɔni ka sanuya ka yɔrɔ ka lakana en tout cas minnu bɛ moto fa essence la ka wuli ka bɔ koro ou bien ka bɔ jalasagu ka tɛmɛ ka jigin fo kundaga ta ka taa mɔgɔ attaquer ni carburant t'a bolo a tɛ se ka kɛ donc an ka hakili t'o la mɔgɔ wɛrɛ dun tɛ ka taa d'a ma anw yɛrɛ de don o de kama an b'a mɔgɔ minɛ fɔlɔ mais a ka d'an ye baara ka se ka kɛ tan ka ɲɛ ka dafa o de ka d'an ye n'o tɛ n'a nana se yɔrɔ dɔ ma diyagoya an bɛ obligé ka sariya appliquer o ma diyagoya perewu bɛɛ b'an bolo ka taa ni caman minɛna mun bɛ essence ta ka bɔ koro ka taa kungo kɔnɔ caman minɛna voilà perewu bɛɛ dafalen don k'a fɔ carburant min bɛ don yen koro k'a bɛɛ hali ni k'i bɛ bɛɛ ka 20 litres di bɛɛ ma don o don u tɛ se ka ban donc a b'an dɛmɛ nin yɔrɔ in na an b'an kalifa aw la nin yɔrɔ in fana na k'a kibaruya di dugu mɔgɔw ma. Gouverneur colonel-major Olivier Jassana ale ye Bajangara gouverneur ye kunungo kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ ɲamana garabali ɲɛma Bamakɔ yan ale kɔni bɔnɛna a nin na yirimajɔkaw fɛ yen a bɔlen min ye wara ka sirafara la a bɔra baarakɛyɔrɔ jɛkulu marifatigi 2 u tun bɛ moto sanfɛ olu kɔni ye mugu ci ale la u ma taa n'a bololaminɛn foyi ye u kɔni taara ka a to yen a dalen su la a dalen ye min ye ka sɔrɔ ka 5 don fiɲɛ na kibaruya labanw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bugutigali ye Sise ko a ni waati na kɔni a fure bɛ Gabriel Ture mɔgɔw fɛ yanni janaja o waati ka fɔ a ye min mana bɔ a ko la n'Ala sɔnna a ma an na o da aw tulo kan k'a fɔ bugutigali garabali ɲamana o kɔni o ɲɛmaaba de tun ye ale ye maa minnu fana a kun jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ garabali ko la ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ misi feere ni misi bagan baara kɛ an ka jamana kɔnɔ a y'i cɛsiri o baara la kosɛbɛ yaasa bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya bɛ se ka don cogo min na an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka a dayɔrɔ ale sumaya maliyɛn minnu bɛ Moritani ko olu ka degun ko a ma ban hali bi min ye degun ye ko dɔ bɛ ka fara a kan wa min ye maa gɛn ni maa minɛ ye ko bɛ ka caya ka taa fɛ Isaka Traore ale min ye o conseil de malien ka conseil de base ye ale ye kunnafoni diga kunungolo ka ɲɛfɔli kɛ a k'a b'a ɲini CNT mɔgɔw fɛ CNT min kɔnɔna ni malien minnu bɛ kɔ kan olu ka maa dɔw b'a kɔnɔ conseil économique culturel et environnemental fana k'u ka maaw b'o kɔnɔ olu ka wuli ka jɔ kɛ sa ka taa Moritanikaw fɛ ka taa nin ko sɛgɛsɛgɛ sabula jamana b'u yamaruya k'o kɛ jamana ɲɛmaaw fana k'olu fana ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sa nin waleya min filɛ nin ye yaasa a ka se ka ban u ka taa Moritaniw ni Moritanikaw ka bɛn Isaka Traore a ye min fɔ kunungo a ka kunnafoni di kɛnɛ kan an ka jɛ k'aw lamɛn. Réforme daminɛ réforme bɛ daminɛ donni min kama a baara gɛlɛyara an ye wele bila mɔgɔ caman ma
y compris le président du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur, son Excellence Habib Sila. DDA président. En Bewati Nabi, Mauritanie a la situation bêta. Boisson, on est électrique et catch. Bon, l'électrique Tara, ça résumé la situation malienne en Mauritanie. Car il y a une situation amplement en Mauritanie. On a appelé la vidéo qu'on a adressée à la présidente de la République. Mais les gens qui fait, un ministre qui a sorti 2 mois après son départ en Mauritanie, Maliens ont refoulé les coffres, mon bac scellé au niveau de la frontière. Un ministre qui a volé même. Il dit qu'il y a le 29, 30, 31 a compromis avec les autorités mauritaniennes qu'a fait pour séjour quand a dit en Malien municipal de Mauritanie. Bon, à 10 litres en ma fin, en bas ta fou à Sratala. Bon, on a audience demandé auprès de l'ambassadeur parce que moi là, il y a une inspection dira ambassadeur pour que Kabarake. On a audience que l'ambassadeur a reçu après. Ambassadeur, ambassadeur m'a donné moi en tant que président de cette communauté à Kné. Parce qu'en réalité, il faut comprendre que Fouité, président, en tas avec Damien Domina. Président, en tas Mauritanie où il séjour ko, Badama Fou Domina, calendrier Tambro, en Kanga Ketouamina, Ketouama Foyer, nous sommes à l'attente. Nous avons une information donc, comment c'est pour dire au ministre qu'il faut dominer aller à main pour Malien Kélémina et Boraya il y a 2 mois et compromis Malien Kélémina, le minimum c'était de revenir voir la situation malienne en Mauritanie à Nekumbora en Knye Bengan so donc Bengan Yénié mais en parlant de cas refoulé aïwa amé c'est la ce qu'il faut du mengue la halal même c'est la latte pour que donc c'est bon malien la situation là solution même c'est la so en parlant malien étant un pays voisin ok les sorties à Moufo pour nous les Maliens de Mauritanie sans jeter la pierre à personne ayant Djigilaté étant ministre ayant Djigilaté mais c'est grave ayant Djigilaté allez à Djigilaté qu'est-ce qu'on fait on a écouté aussi à notre grande surprise le président du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur Habib Sila Anya Yekoun à la point de presse Aya Iraka for Mauritanie il y a 30 000 Maliens 25 000 sont en situation régulière 5 000 sont en situation irrégulière Moumbe non 25 000 Moko Kanake Sawabe ka 25 000 Mougère Aïra la fête qu'a fait Malien Mou refoulé là ou la prise en charge qui era au niveau de la frontière. Il faut attacher Bamako. Son Excellence le Président Habib Sila, mais mou finir la vie, le jeu politique à Yabra. Le Haut Conseil des Maliens de l'extérieur, c'est vrai, c'est le partenaire privilégié de l'État. Mais nous, les Maliens, dominants, ayez le courage de dire la vérité à l'État. Ayez le courage de défendre les Maliens de l'extérieur. Ayez le courage de dire à notre ministre que ce qui s'est passé, ce n'est pas juste. Ayez le courage de dire à notre président de la transition, Mauritanie Malien Betebouna, le 18 mars 2025, Funakeni Bafla, Ani Keme, Ani Mouam, ou la Bora pour la frontière. Mogogula, c'est que Chokotula. Mogogula, ou Tarakuka Dembayaki. Mogogula, ou la situation Kakele. Mogogula, ou l'île de Bousso. Mogogula, Moudabouka, Akela Alamkalade. Hier, c'était quand? C'était le 17. Soumetike, Soumatike.
un malien u taara minɛ f'a ka du kɔnɔ a kɛra n b'a fɔ aw ye par ma bouche par ma voix bureau mɔgɔw bi yan minɛli a ma jɔ situation k'a fɔ k'a évoluera de ko dɔ bɔra la dɔ ma bɔ a la ça continue Mauritanie autorité k'u ka sariya de mais les autorités maliennes doivent prendre les responsabilités kana chercher un compromis comme les autres pays. Ayiwa Keba ni ye maa minnu b'a cɛ man n'Ala sɔnna ma nin ko tɔ an n'a ɲɛɲini faamaw fɛ kuma tɛ minisiri ani Abibu u fana ka ɲɛfɔli kɛ parce que kuma tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara de ka ca olu ko ko degun b'an ninnu ko ko foyi ma bɔ degun na ko minɛli bɛ sen na hali bi maa hakɛ min fɔra ko bɛ ma i ye a ka ca ni o ye fɛɛrɛ minnu fɔra k'olu sigira sen kan o fɛɛrɛw si tɛ ka lawaleya sisan sa u ko k'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u ka wuli ka se kɛnɛ kan ye CNT b'o o la jɛkulu b'o bolo min ɲɛsin don maliyɛnw ma mun bɛ tunga la jɛkulu min bɛ yen n'o ye au conseil collectif conseil social économique et culturel environnemental ye k'olu fana maliyɛn minnu bɛ tunga la olu ka mɔgɔw b'o kɔnɔna na k'u ka wuli ka jɔ kɛ u ka taa ko in ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛ ka na tiɲɛ ka n'o fɔ jamana ɲɛmaaw ye waleya min bɛ sen na bi kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min digitalisation ale ye senkura fila sɔrɔ senkura fila min n'o o yirala kununko premier ministre la trésor paye ale ni sif gif olu ye fila ye sa minnu sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ni fɛɛrɛ fila in a bɛɛ lajɛlen kɔni tɛna se ka kɛ fiyewu fo telefɔnitigiw minnu bɛ mobili mɔnɛ kɛ mali la ka se ka olu sen don waleya in na sabula musaka sara don Keba i b'a dɔn k'a fɔ ni musaka i kan ka sara trésor la sisan i na taa nin sira in fɛ o fana ka tɛmɛ ka bɔ yen fana maa minnu bɛ minɛ kow la walima minnu fɛ k'u ka carte d'identité n'u ka passeport n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen dilan olu na taa trésor paye in na dugukoloko ta sa kɔni o bɛɛ lajɛlen kɔni o na kɛ sifgifin ye yaasa ka se ka o baara kɛ o la sa min ye mara yɛrɛ kamabɔli hukumu kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ sa ko an ka marabolo kɔnɔna na yan n'o ye Bamakɔ arrondissement 7 ye baara in kɔni bɛna sigi sen kan olu kɔnɔna na k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ a bɛna se ka ɲɛ cogo min na sigida 4nan fana kɔnɔna na baara mina in a bɛ ye nka wulikajɔ bɛna kɛ yaasa ka se ka walankata ka taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na mara kɛli hukumu kɔnɔna na kuma tɛ dugukoloko ale sarayɔrɔ kelen pe sarayɔrɔ fila bɛna bɔ a la pewu bɛɛ lajɛlen kan k'i wasa don ni minɛn ninnu de la minɛn minnu bɛna sigi sen kan yaasa a ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ n y'a di bolo la n taara kɛ ta o bɛɛ lajɛlen ka bɔ a la o waleyaw olu de bɛ ka sigi sen kan gouvernement fɛ douane directeur ba n'o o ye inspecteur général de douane Amadou Konate ye ale kɔni taara balakacu kɛ kununko Bamakɔ yan douane kuru min filɛ an yɛrɛ kɛrɛfɛ Falajɛ Keba a taara ye koyi inspecteur général sa a nana ka na bali maaw la o y'a sɔrɔ sa bureau kɔnɔnaw kɔnɔna sa bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini général bi yan Keba o y'a sɔrɔ général ye fɛn caman ye général a ɲɛ dara fɛn caman kan Keba nka an tɛna an da don o bɛɛ la bi tilega in na fɔlɔ ali 24 n'o ye Badara Sajaja Jakite ye ale ko a ye kibaruya in sɔrɔ cogo min o ye k'a fɔ sa maa minnu bɛ yen olu ko sa ko inspecteur général de douane Amadou Konate ale min ye douane mun sigilen don diɲɛ kɔnɔna na o bolofara min bɛ an fanfɛ bolo fɛ yan o ɲɛmaa dankan ye bi k'a nana koyi min ye douane kuru kɔnɔna na Falajɛ a taara cun yɔrɔ min na sa u b'a fɔ ma ko contrôle de transit a taara olu mɔgɔw lajɛ bureau des régimes économiques a taara o fana lajɛ Keba minnu bɛ yen n'olu fana bɛ exonération ko ɲɛnabɔ an'u ka direction de renseignement ka taa ɲɛsin yuruguyurugu kɛlɛli ma nin bɛɛ lajɛlen a y'i senfa ka don ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka taa bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min laɲini ye kelen pe ye inspecteur fɛ o ye sa baara mun bɛ sen na nin waati in na ni kura ka fiyɛ u la Wagane n'o ye jamana Wagane douane kan ka min sɔrɔ o ka se ka don a kɔnɔ douanelakaw ko k'a yir'u la fana k'a fɔ ko bi u k'u ɲɛsin baara ma u k'u wuli k'u jɔ k'u cɛsiri an bɛ san daminɛ min na nin ye musaka ɲinini o baara de bɛ sen na inspecteur général de douane kɔni y'u fo k'u waleɲuman dɔn sabula a ko kabini ale nana a ka cɛdenw bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la douane bɛɛ lajɛlen u se ye min ye ka don faso musaka kɔnɔ u bɛ k'o baaraw kɛ nka yaasa dɔ ka se ka fara a kan ni balakacu ninnu olu bɛna kɛ o sababu ɲuman ye k'a yir'u la sa k'a fɔ a sigilen don samaya dɛ nka Keba a ɲɛ bi bɛɛ la min ye Konatekɛ ye a y'u fo k'u waleɲuman dɔn
ko sabula ale ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri o bɛɛ lajɛlen kɛlen no bi ka kɛ ni ministre des finances Aluseni Sanu o ɲɛkuntilenna ye o n'o ka laɲini ka kɛ ni sɔrɔ o bɛ se cogo min na ka yakubaya an ka jamana kɔnɔna na min ye douane directeur ba ye an b'a fo ka douane baarakɛla minnu bɛ anw yɛrɛ fɛ Falajɛ Abdramane Jakite min ye Mungoro ye k'olu bɛɛ lajɛlen fo u yɛrɛ ka ɲɛmaaba n'o ye Sanogo ye k'o fana fo bureau des enquêtes ma k'u bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na a bɛ taa Seydou an b'ale fana fo douanier do Keba e t'ale dɔn dɛ ale kɔni n'ale de pere Coupe d'Afrique ta ka di Mali ma Kade Niger n'an bɔra yen AES maaw ye bataki kɛ kunungo k'a yira sa k'a fɔ ko min ye francophonie ye n'a bɛ f'o ma ko organisation internationale de francophonie faransikan ale senkɔrɔma dondoba jɛkuluba min sigilen don diɲɛ kɔnɔ ni diɲɛ kan maa maa bɛ mun bɛ tubabukan fɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la Niger Mali Burkina ye fasiri kɛ k'a yira k'a fɔ sa k'olu yɛrɛ ye tɔn in tutigɛbaa ye u ye baaraw kɛ baara mun b'a to tɔn in bɛ se ka taa ɲɛ k'a ka sanayɛlɛ sɔrɔ fɛɛrɛ fɛn fɛn sigira tɔn in fɛ a si ma fɔ olu kɔ a jɛrɛ a cotisation n'a fɛnw u y'u jeniyɔrɔ fin a la fo tɔn in ye sanga sɔrɔ kabini a bɛ ACCT la k'a b'o la ka n'a kɛ OIF ye fo ka na sanga sɔrɔ bi jɛrɛ jɛkulu in min ye AES jamana saba in ye Mali Burkina Niger k'olu kɔni tun b'a kɔnɔ nka nin waati labɛn na ko kabini olu donna furancɛ fanga kɔnɔ min ye OIF ye a y'i sen sumaya olu ka ko la o sen sumaya in kama sa olu fana y'a ye k'a fɔ olu ka toli tɔn in kɔnɔna na tɛna ye wasa min ye olu ka tɔnjɛkulu in bɔli ye a tɛ tali kɛ dɔwɛrɛ la dɛ waliya minnu bɛ ta ka ɲɛsin ma ani fɛɛrɛ minnu bɛ ka kɛ bi OIF ale tɛ k'u sɔngɔrɔma don i n'a fɔ a laɲini n'a fɛ cogo min na ka baara kɛ tilennenya ni laadiriya la wa nin y'olu bɔlen ye pewu u ka bɔli a kan ka kɛ hakɛ min kɔnɔna na n'o ye sarakisɛ 10 ye n'o bɛ jɛkulu in yɛrɛ ko fɔ u ko k'u y'a kɛ ka kɛ ni o ye wa u ye lafaamuyali sɛbɛn fana ci fana ka taa u ka jabala la faransikaw fɛ yen k'a f'u ɲɛna bita kɔ bita ɲɛ olu kɔni olu ni OIF o tɛ tuguni u na sira wɛrɛ ta k'u ka jamanaw yiriwali baara kɛ sɛbɛn fa sirila Burkina Fasokaw fɛ yen Wagadugu min ye Bamako ya Mali la Bamako ale ni Nigerkaw fɛ yen Niamey jamana ɲɛmaw olu de tɛgɛ nɔ bilara a sɛbɛn in na Keba AS Bamako kura tɔnden dɔ o kɔni bɔra kɔka ka na min ye Bemba Sila ye n'an b'a wele ko Donald ale ka funankɛnin dɔ n'o o ye Fili Traoré n'a bɛ jouer FC Sulikaw fɛ yen Libi première division na Keba ale nana ka na dusukun kuma in senfɛ sa nana ni bolofa k'a to min ye AS Bamako kura kɔrɔ koyi min ye nin Bamako kura ka den ye a y'a yira sa k'a fɔ ko ale tɛ se ka ɲinɛ Donald kɔ cogoya si la min ye Silakɛ ye a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri ka denmisɛnnin ninnu sigi sen kan Fili ko sa ko ale kɔni ye Bamako kura ka den yɛrɛ ye koyi a tɛ se ka ɲinɛ a ka kin kɔ ballon 30 Keba a y'o d'u ma polo 30 min ye crampon 30 survêtement 30 a tɔ k'an k'o to yen Keba k'an k'a tɔ to yen ballon 30 survêtement 30 polo 30 ale ni gardien ka fini dɔgɔ ye di an'u ka baara kɛ u bɛ joueur bɛ entraînement kɛ ni polo minnu fɛn minnu ye nin bɛɛ lajɛlen a y'o di Fili ko a b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko ale yɛrɛ ye carré kɔnɔ ballontan de kɛ koyi Bamako kura ye ale tun bɛ nɛgɛ vacances ni vacances a tun bɛ jouer i n'a fɔ tɔw bɛ jouer cogo min ka kalan kɛ o kɔfɛ sa a taara Tupisan na n'o ye Tupisan Mazembe ye o y'a sɔrɔ a denmisɛnninama don nka a bɔlen sa min ye nin waati in na ye a bɛ Silewili mɔgɔw olu ka tɔn kɔnɔna Libikaw fɛ première division na a ko a nisɔndiyalen don wa nin bɛnna ale ma fana sabula bɛɛ lajɛlen kan ka se ka nin kɛ i ka denmisɛnninya carré kɔnɔ mɔgɔw ye président n'o o ye Bemba Sila n'an b'a wele ko Donald a ko k'ale ye président nisɔndiyalen président min wasalen don bi ko kuma yɛrɛ t'a da koyi ko a bɛ Fili fo dɔrɔn min ye Bamako ka denya min n'a y'o yira nin ye nin waleya in senfɛ ka waleɲuman dɔn kɛ u ye ko vraiment k'a b'u fo tɔn in tiɲɛ don ale de kɔni ye a sigi sen kan k'a bila k'a kɛ nka min ye Bamako ka bɛɛ lajɛlen ta ye tɔn in ye wa maa bɛ yen bi n'o bɛ se k'u dɛmɛ ni ɲɔgɔnna na fana Bamako la o k'o kɛ Fili k'a nana ŋɔniba b'u sen na ŋɔni min n'o bɛna n'a to sa min ye mayoko ni bɔlɔnko kɔni ye o dɛsɛ tɛna n'u minɛ wa ko ka Fili fo k'a waleɲuman dɔn maa minnu ye nin waleya in sinsin sa ko k'u bɛɛ lajɛlen fo Keba an ka Sulemani Kulubali Masa Solo a ye jɔyɔrɔ sɔrɔ dɛ i t'a kalama Keba Masa Solo ye jɔyɔrɔ sɔrɔ dɛ Masa Solo Clédou Solo Sulemani Kulubali an b'a fo min ye radio Clédou la ni football
denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu si ma san 17 sɔrɔ olu ka kibaruya o kunnafoni di a bɛ fɔ o ma ko officier média ko o ɲɛmaaya taara ka di Solo ma han Solo n'a ma kunnafoni sɔrɔ sa an tɛna jigin yɛrɛ ka sɛ an tɛna yɛrɛ dulon don o don masa Solo n ka denmisɛnnin ɲuman n'o kiba k'an to kileru sigi la an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ wa halisa an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an b'a fɔ san ko nin ka kɛ ɲɛta y'a bolo a k'a cɛsiri k'a jija ka baara kɛ ka ɲɛ sifinnaka ninnu minnu ma san 17 sɔrɔ kiba olu fana kan ka taa u ka Coupe d'Afrique kɛnɛ kan Solo an b'a fɔ san ko Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya baara min ni a dira ma Ala k'a tali seko a la Ala k'a nafalan bɔ a la Ala k'a tɔgɔja ni a daraja d'a ma nin kɛnɛ kan sa an bɛ Kileru Sport mɔgɔw fana bɛɛ lajɛlen fo Bakari Sise Baxi min ye Jibril Kaba ye ka taa se Usman Traore Man ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo sabula olu fana ka denmisɛnnin don a tɛgɛ ko ɲuman ɲɛna sɛbɛ a bɛ se ka maakɔrɔba dɛgɛ o nɔɔni bi seko ni dɔnko kɛnɛ an bɛ t'o kan Eka wuli kija Seko ni donko mariva gera onta ni na gera awasanye Seko ni dongo ministry nyina ye seko ni dongo sanye bara ulu damnena min ye kunungo ye ani kuna siningo sa min ye Mamu Dafe aka ministry so kɔnɔna a ye Sekine Sisoko ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bɛnkɛ Tamanduru ka bɔ Wɔlɔfɔbugu ka bɔ Tomikɔrɔbugukaw fɛ yen ale min bɛ dama fɔ ka dama fɔ a kelen Damanduru kiba a b'o de fɔ a nana sa ani a ka kalanso ɲɛma n'o ye Seydou Dembele ni o bɛ ale yɛrɛ ka kalanko ɲɛnabɔ n'o ye Kirina kalanko ye ani dɛmɛbaga dɔ n'o ye Robert Wilfɔn ye u nana kana ministry kana ale kuma ɲɔgɔnya baara minnu b'u bolo anu kan ka fɛn minnu kɛ u y'olu ɲɛfɔ ministry ɲɛna Sekine y'a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ kan ka taa États-Unis kaw fɛ yen yaasa ka se ka taa min ye ndama in ka taa kalan kɛ maaw kunna ye Université Orléans la avril kalo nata ye o duguta in kama sa a kɔni y'a ɲini ministry fɛ u k'u hakili to ale la sabula nin baara min filɛ nin a bɛ taa kɛ Mali de tɔgɔ la wa min ye baara in ye fana a b'a kɛ ka kɛ ni ɲinansan fana ye wa min y'a dɛmɛbaga jɛkulu in ye o fana bɛ to ka na yan san ni san o de la sa u y'u ɲɛ yira ani ministry ka ɲɔgɔn ye min ye nin fɛɛrɛ kɛnɛ min sigitɔ filɛ nin o y'a yira sa k'a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ kuntilenna min na seko ni dɔnko san min sigilen filɛ nin ye min ye maa kofɔlen ye sa n'o ye Sekine Sisoko Bɛnkɛ ye a ko fana k'a kan ka taa n'o ye Orlankaw fana fɛ yen ani États-Unis dugu wɛrɛw la yaasa ka se ka taa kalan kɛ min ye maakɔrɔ min bɛ yen n'o nana nɔfɛ sa n'o Robert Wilfɔn ye ale yɛrɛ bɛ o kalanso ninnu dɔw kunna ndama ka se ka yakubaya diɲɛ bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ye cogo min na Robert Wilfɔn yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ ka nali ka ca yan kosɛbɛ sabula Mali a seko ni dɔnko ka di a ye min ye bolofara caman minnu b'an ka jamana kɔnɔ seko ni dɔnko la o ka d'a ye wa a fana a b'a bolo ka fana k'a lajɛ cogoya min na min ye bolodi ɲɔgɔnma bɛ se ka kɛ cogo min na Mali ale ni ale ka kalanso ninnu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka min ye seko ni dɔnko bolofara kalan minnu bɛ kɛ ka dɔ fara olu kan Mamu Dafe y'a fo a ka wulikajɔ la ale ni Bɛnkɛ Sisoko bɛɛ lajɛlen k'u fo k'a yirala sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma min y'a ka ministry so ye a se ye min ye a n'o kɛw ye seko ni dɔnko ale yiriwali o sira la o kɔfɛ sa min ye Mamu Dafe a ye maa wɛrɛw bisimila a ka ministry so kɔnɔna na keba i bɛ réseau kiya dɔn wa o ye Gise ye Fedama ale ni IAPREM Bayi Boubacar Jaraw a y'olu fana bisimila olu ka bisimilali kɔni bɛ tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ ɲinan san seko ni dɔnko san don nin tɔnjɛkulu belebeleba ninnu kɔni ye tɔn belebelebaw ye min ye Mali seko ni dɔnko bɛɛ lajɛlen bɛ tɔn minnu kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko ɲinan san in hukumu kɔnɔna na min ye olu ye u jɔyɔrɔ kan ka bonya kosɛbɛ o la sa seko ni dɔnko bolofaraba belebeleba minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen bɛ nin jɛkulu ninnu kɔnɔna na jɛrɛ in kɔni kun kɛ kun ye min ye sa ka se k'a f'u ɲɛna u yɛrɛ bɛna se ka baara kɛ kulu minnu kan kosɛbɛ u k'olu fɔ ɲinan san kɔnɔna na fɛɛrɛ ni dabali minnu b'u bolo wulikajɔ min bɛ yen ni jamana ɲɛmaaw kɛlen don k'o ɲini ani fɛnɛw yɛrɛ bɛ se cogo min na ka tɛgɛ di ɲɔgɔnmaw kɛ ka se ka fɛnw sigi sen kan sabula ninnu saba bɛɛ lajɛlen ye keba u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka ban han
kɛlen k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka baara kɛ sariyakisɛ minnu bɛ yen ka se k'olu kɛ wa u ni AES jamanaw fana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo i n'a fɔ sɛbɛn minnu fasirila ka tɛgɛnɔ bilara segukaw fɛ yen Mamu Dafe y'u fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la Segu ni dɔnko dɛmɛni na an ka jamana kɔnɔ wa k'a f'u ɲɛna fana k'a fɔ ko ale ka minisiriso ka dayɛlɛlen don u ye a jɛkulu belebeleba 3 bɛɛ lajɛlen IAPREM KIA ani FEDAMA k'u kɔni u bisimila waati bɛɛ baara kɛ ko ɲuman ɲinansan in a tɛ se ka kɛ fiyewu n'olu n'u ka tɔndenw ma wuli ka jɔ kɛ k'u cɛsiri yaasa laɲini olu bɛ se ka sabati cogo min na Keba n'i taara Segu n'i donna kɔrɛ kɔnɔ i b'a mɛn ko diɲɛ ye tulo ni yɛlɛ ye ɲɛnɛfin ni ɲɛnɛjɛ an b'o de furancɛ la kɔrɔdugaw olu ka kalikan ye o ye kɔrɔdugaw u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka sigidaw kɔnɔna na wa kɔrɔdugaw fɛn caman bɛ yen baara caman bɛ yen an ka kokɔrɔ caman bɛ yen olu fana talen n'u fɛ ba la u donfiniw kɔrɔ bɛ o la u ka tabiyaw kɔrɔ bɛ o la u ka dumunikɛcogo n'u ka dɔnkɛcogo an'u ka lamaraw kɛcogo n'u ka maaya kɛcogo nin bɛɛ lajɛlen sinsinnen don mun kan min ye maa bonya maa tanu maa ladon ka se ka sinjiya ni balimaya k'olu sinsin ka maaw kalan ka se ka u bɔ nɔgɔ la denmisɛnninw ka jɛnatigɛ k'o sira yira u la u bɛ se k'u jɛniyɔrɔ fin cogo min na min ye kɛlɛbaw ni cɛfaw ni kanbɛnw ye o bɛɛ lajɛlen o bɛ kɔrɔdugaya hukumu kɔnɔna na ɲinansan in kɔnɔna na Keba u fana bɛ labɛn na han kɔrɔdugaw u bɛ Mali région caman na nka yɔrɔ minnu ta ka ca kosɛbɛ o ye Sikaso ni Segu ye olu kɔni tiɲɛna olu bɛ se baara la wa Keba fɛn min fura dumanba b'u bolo i b'o dɔn o ye densɔrɔ fura ye u ka o tɛ ci dɛ n'u y'o d'i ma c'est fini i b'o den kelen wolo dɛ donc an bɛ kɔrɔdugaw fo yan u fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka farikolo ɲɛnajɛkɛla min bɛ yen ni o ye nin dulatilaba in ye sa yanni an ka so ma sa Fatumata Kulubali FC Keba sini mars kalo tile 20 nɛgɛ kanɲɛ 10 waati université Yambo Wɔlɔkɛ min na Kabalakaw fɛ yen ale kan ka taa barosigi kɛ yen k'a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ sa FC ale ka barosigi bɛɛ ka ye o kɛnɛ kan an ka farikolo ɲɛnajɛkɛla n'o ye Ngolo Kante seko ani dɔnko ani yɛrɛdɔn hukumu kɔnɔna na ale bɛ Bamakɔ ya Keba i b'a dɔn nin waati in na FIFA ni CAF ni a jɛkuluba ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ di yaasa tɔnw u bɛ se k'u yɛrɛ lafiya cogo min na ni maa min bɛ taa jouer faso fɛ i ka taa jouer faso fɛ n'i tɛ taa jouer faso fɛ ndolatigiw kɔni jɔlen don fɔlɔ o hukumu kɔnɔna na sa Ngolo Kante ni ale yɛrɛ Faransikaw ka ndolatanaba ye a bɔyɔrɔ a n'an tɔyɔrɔ a seginna ka na olu lajɛ ka na bɔ a ka dugulamaw ye waati kɔnɔna na sa a kɔni nana sa a bɛ ka munumunu salo kɛ ka se ka taa somaw k'olu lajɛ nka Keba nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye dɛ a siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye ka na Mali la donc an b'a fo nin miirina in na nin fana b'a yira sa k'a fɔ ko faso kanu o fana cɛ ka ɲi kosɛbɛ sɔgɔma in na an bɛna na yogoro an bɛna na don ale kɔnɔ e ni Madu Kulubali ye baro kɛ an ka jɛ an k'o filɛ yogoro ye fɛn ye fɛnba don yogoro ye fɛn ye fɛn min ni a ɲɛnajɛ barika ka bon kosɛbɛ denmisɛn kunda bawo an bɛ kodɔn waati minnu na ka yogoro kɛ ni sunkalo sera an b'a kɛ wa an b'a ye fana i bɛna dɔn ko fɛn in yɛrɛ ye Ala ka fɛn ye ni duguba kɔnɔna tɛ ni yogoro sera a tile 10 i b'a fɔ ko kalo tile 14 su a bɛ yogoro bɛɛ kɛ kalo yele la o y'a sɔrɔ kuran yelenko ninnu tɛ yen foyi tɛ yen a bɛ yogoro bɛɛ kɛ kalo yele na nin cogo la a ka ɲɛnajɛw a b'a kɛ kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la n'a fɔra kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la denmisɛnw yɛrɛ dama mana ɲɔgɔn sɔrɔ cɛmisɛnw ni npogotigiw n'u ye ɲɔgɔn kunbɛn yogorodenw bɛ npogotigiw girin u b'u ka ɲɔw sɔrɔ mais tiɲɛni t'a kɔnɔ fɛn wɛrɛ tɛ a kɔnɔ ni an bɔra yen n'an taara dudaw la ka don duw kɔnɔ kelen kelen jamana in kɔnɔ bɛɛ n'i ka yogoro ko dɔnkili dacogo don bawo Mali ye jamanaba de ye e kana fɔ komi a bɛ fɔ tan anw ka yɔrɔ la k'a kɛ i n'a fɔ o ye Mali bɛɛ lajɛlen ta ye ayi o tɛ Mali bɛɛ lajɛlen ta ye bɛɛ n'i ta don anw fɛ n'an nana n'an donna duw kɔnɔ n'an ye foli kɛ
ani so yokoro aw ma yokoro ye wa yokoro lenge langa sola yokoro manza anw taara kulu dɔ la yokoro manza manzaran kulu dɔ la yokoro manza k'anw ti kulu kɔtigɛ k'anw ti manzaran kulu kɔtigɛ ko musokɔrɔnin kunjɛ o ko leru leru ni ma bɔ an ka kɔda la ni binna kɔji kɔnɔ e bi bɔ ni ngɔku ye mais dɔw b'a fɔ ko nbegu e bi bɔ ni ngɔku ye ngɔku belebeleba ye ya o tuma an bɛna fɔ ko dunan bɛ jɔnni ka so y'a mɛn dunan de bɛ e ka so dunan bɛ jɔnni ka so n'o fɔra dutigi ma e n'a fɔ e kɔni n'a dɔn dunan b'i ka so ɔ k'an y'a sɔrɔ totɔ ni totɔ b'i fɛ yen o wari o kɛ saraka ye i k'o di an ma an y'a sɔrɔ basitɔ o kɛ saraka ye donc an bɛ ninnu fɔ nin cogo in na dutigi bɛ wuli a bɛna an sɔn a kɛra ɲɔ ye a kɛra wari ye u bɛna o di mais très généralement fɛn in a ɲɔko de tun barika ka bon kosɛbɛ a ɲɔko de tun barika ka bon i b'a ye dutigi bɛ wuli ou bien muso bɛ wuli a bɛ ɲɔ dɔ ta filen na a bɛna n'a ye an b'a kɛ bɔrɛ kɔnɔ ɲɔ b'o la kaba b'o la keninge b'o la a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bɔrɛ kelen in kɔnɔ ko yokoro ɲɔ ni garibu ɲɔ de ye kelen ye yokoro ɲɔ ni garibu ɲɔ de ye kelen a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲami ɲɔgɔn na bɔ ɲɔgɔn na t'a la o tuma ni o kɛra ni minnu teliyara ka na ni o ye an b'a tɔ laban a bɛna se dondoli ma n'a nana se dondoli ma dondoli bɛ da ni dondoli dara mun bɛ fɔ ko cɛw i tɛ wuli wa dondoli satɔ don cɛw i tɛ wuli wa dondoli satɔ don an ye nin ye yokorow la ka mɛn bi an ye min yɛrɛ ye dondoliko la ko saka sara aw yɛrɛ ma dɔn saka in bɔra yɔrɔ min na an ma saka in bɔ yɔrɔ si dɔn cɛnni yɛrɛ la ni an bɛ kɔrɔlenw n'a fɔra k'an ka segin an ka laadala kɔrɔw ma ni maakɔrɔw ɲɛ b'a la sira bɛ ka fara yɔrɔ minnu na u ka bɔ ka an denmisɛnw bila sira ka sira latilen ka ni a tora ten k'a jɛngɛnen to ten ko denmisɛnw fana de bɛ wuli ni o ye o tuma i b'a mɔmɔ yan sa i tɛ saka bɔ yɔrɔ si dɔn saka kɔni sara an ma saka bɔ yɔrɔ kɔni dɔn an kɔni ye min kɔni ye ka min dɔn yokoro ko la o ye dondoli satɔ ye. ayiwa Madu Kulubali an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye Kulubalilakaw ye ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Bakari Bilen n'a dɔgɔw n'a kɔrɔw musokɔrɔbaw filaw k'olu fana fo mana ni ba an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn nin na dan sigi sɔgɔmada in na t'a la n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ k'olu da tulo kan Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka saba ɲuman kan ye sunkalo timɛko ɲuman Ala k'a da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn. a ye sabali an ka ɲɔgɔn lamɛn kabi lawale dugu in bɛ tan de gɛlɛya tun b'a na cogo o cogo an bɛ jɛ ni k'a kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don min na ko bi dɛmɛba foyi de t'anw na tuguni dugu in na o de y'a to an bɛ jɛ ka nin ko in kɛ tan. ko n'i ka wulu ye n ta si dɔ minɛ nanga filɛ o bɛ tile gɛn na ne sɔmangolo n ma sɔn n ti sɔn wa n ti jɛn n'a ye abada cɛ o cɛ i ma ka na ne ka dɔrɔmɛ kelen la k'o faso fiyewu. Ngolo ne jiginnen na nin ma ka bɔ e da fiyewu e ye dugu in maaba dɔ ye. Ngolo maa t'i numangoro kɛ k'i faso jira ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna minɛ na. Degun min bɛ jamana in kan a dogolen tɛ an si la o de la jamana in mugu bɛ a den kelen kelen bɛɛ ka dɛmɛ na an kelen kelen bɛɛ kan k'a den yɔrɔ fa walasa ka faso in dɛmɛ baw dɛmɛbaa t'a la tuguni. Isa n'o don kolon mugan ka dɔgɔ faso ko la o dɔgɔ fara a kan walasa faso bɛ se ka taa ɲɛ cogo an
an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o diyara aw ye o an danbe seginna ma o diyara aw ye an kan hɔrɔnyana o diyara aw ye ko ka dɔɔnin dɔrɔn bɔ ka jamana dɛmɛ o de kuma cayara di sɔnɛ ni sɔnɛ n'a ka sabali cogo di ne ko dɔɔnin min fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ min ye aw t'o dɔn wa o de bɛ kɛ ka lakɔlisow jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka pɔnw jɔ juguw dagakisɛ bilen sama ka bɔ an da la ɔ n'aw ko a t'o sara